do bena ciala na tunte sira doni dogolenya ante un jabi usamelen do umalo yalendo nyinin kali folo fula mo fula de kanyinin karu bebe ko kelenka folo ko do ko ale ka muso ale ya nyini dilana atake kaswa bolo dilana awo ko chogodi ona nyogona ni muso koni ya yere korota che ka yisoso ala ko ika wajude ambe mu fatigi ala ko ika waju Qur'ana aya munun nana hadisa munun nana ni muso barna che bolo ibe wulu faye ka waju nowe so da dale be karamo minna no kaseti bu bolo ko sukuka ni ujurate musola na banna dilana che bolo hadisa munun nana la kankare mada munun nana ci den ka kuma munun bala abu do faye ubo kasu dama abalamme ala ko ka waju folo ni wajuli ma muso min ta nye ibe dilantigala me ale de dilantiga ela o furabe barake tuguni wa fura labanye munne ka bugo bugoli min te jogleke dere khayra mubriha iba bugo adabu bugoli mu yorote kar yorote jogi jolite bo ka adabu ni o manye ibe mo nyuma o sendo ala ere kamugo be muso kamugo be ibe mo nyuma o se ndo ala ka muso ka ewa woliju bo kalama ube ni abba boy bade kuma me ibe wulu bo kalama wulu be seka kuma muso fe chokome donc ambe min fo aba to o chogode la ode o furawe donc a fulana fana yene nyogona de fo ko depuis ale ka muso mado furuso yere kono de amaso ko doko ale terike do ye fura do dama ko aka di muso ma ante fura indo anta fuye ko ika furo dama fura sugu min dan to do silama sare fura munu fo de beke folo la folo na ya sor muso maso e ka furu de ma folo hari na do na ibolo sokono muso maso furu mo ya jakwa ka di ma de kana shama furu sarati do ye de rida jawzain furu nyogoma fula kaso furuma furu sarati do ye woye ni yere yadu ye muso yin forosede depuis folo u ya foye karasa nyini ambi dama kontafe yere yadu atife de u ya jakwa ka di ma de hari nina donna sokono kana shama furute muso te jakwa ka di mogoma ni yere yadu ni muso maso de bo ola donc ate daga koy kata fura do takadoma janko na ya sur minye dabalide o ye haramu de obido musirika bonda ni kafira yere bonda de kono ambe min fo ye woye ode ya Allah dani ko ya kana da ko kana ko ye ta ko wuye ya ni kana ya kelma ke mo da ni ko da ni sun da saba ina ya kana mo nagato ko do fana ko muso nani de bale bolo ko me muso foro be ko ma jera ale ko kana shi ale fe abe daga le ka muso wore furuwa ko ya haramu yema ka muso nani da falenti bolo duru na furli ya haramu ya islamia sariala be benne mboka nje ranka donko ani muso bilala ko kala untere ika furu muso de do ate daga e ka muso wore furu bal doni ke bawo ko niye muso imbila hari ni bilali umadafa bilali fulo muso nani bi bolo iye kelem bila bilali umadafa sabai bilali fulo fulana doni ke baga be benem baka naka idama dafa te daga ika muso wore furusiri niye muso wore furusiri dro iye duruta hari na bilalale ni bilali ye fulo de rajaiya de do bilali ye fulo ye fulado na ewa sabana madafa sosole tola doni ke bawo bola haramu yare ka muso wore furu kato idala kana muso wore furu se fo idda kappa ni bilali da fara sabayre sa nani na bila me bilali sabana de do doni ke bawo ye nyongo soso nendela do ko adagare ka muso duruna nyini parce que ni idda banna idda ma bawo ni ndese ka sage kanema duruna ni muso nani na bilali sabana bayinunatul kubra
doni ke bawo doko ninde la dagarai ka duruna nyini hari ninni idama ba ko parce que nin ka ida bana idama ba nin ta saka sagi kanaima me har o yire kuma sahale sheikh ibn bazi ko atoy kuma sahale hari ni biladi da fara sabadela nani na iya bila hari ni biladi da fara sabadela kana duruna furu siri folo fo idakaba o de doni ke bawo ka kuma sahale ko doni e ka muso eni ka muso bila la nyogona ko e ka muso bila ko me muso ka hakilite muso yi aka hakilite kosobe bilali mbe bo srafewa e ka hakiliti nyalendo e minye muso bila ni e ka hakili be bilali mbe jatede na ya soro de ka hakilite fato ka bilali te jate ube ni diminara dimi temena hakela ko fo ayido fato ka kadiri kono ni eye bilali ke donc ko te jate mais ni e ka hakilu be ni eye muso bilali bora ede da ede bilali be ede bolo bilali mbe kontere e ka hakilu be ka fo muso ka hakilu te o ta ayira ko bilali te bo asra fere ni e ka hakilu be ede bilali ke bilali mbe bo asra fere ko dole ko kulu ka balma muso hakilina bana de bala wa una tara do fa loko ko do ko lebe se ka furake aben nasi jibu animu ko ani abi istikhara ke muso ye kallaje nasi jibu li atebe cide naka sebo ma mo furake ni nasi jiye ibe mo qur'ana de kala mo ka salo ne qur'ana ye ube ka qur'ana kala jila mo ka ko be ka mo sabatira salafu bolo men nasi ji ama sabati nasi ji min yere ye qur'ana ye de o ma sabati sebo bolo ko me amana bune hamru ni bunte mi anunum do be sira da doma ko min be qur'ana doronde ke nasi ji ko basi tola allajinatu daima libusilimiya tumamu yenyinin kali jabi ko sarafu do yenin kuma fo ma nyuma ciden na ka shebo ye mugo furakeni qur'ana chogomi i wasa dola ka akalau ka ko salo naye ube ka kala jila ikan nasi ji e ka toy parce que ni sira dira ko qur'ana doron kan nasi ji do be se ka ta jinna to ne katumu gosi ka ken nasi ji ka fo qur'ana do donc nasi ji te be ko be mo furakena kele afulana mo testa qara ke mo istiqara yere de be istiqara ke yere ye o yere ni be do ko la re itika hera ni ka bone do ko mina furu ko nuna nyogonaw me fura kele bonda ni istiqara yede abeta kolon fili de kay katalla jeli de kay man ataka hinan aw arrafan lam tuqbal lahu fasaddaqahu bima yaqul man ataka hina aw arrafa lam tuqbal lahu salatu 40 yawma ciden ko lajjeli kela ni tarafe kolon filina i tarafe ayika ko lajje kanya cinya tigya yere de itale yerafe doro isalli temina tilebina ari sawre be ciden ko man ata kahin aw rafa fasaddahu bima yaqulu faqad kafara bima unjila la muhammad sallallahu alaihi wasallam akoni mo tara lajjeli kela fe kolon filina ayeko dogole min fo e darala
qur'ana min jigina ciden kai kafiranaye qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah parce que Allah ko qur'ana kuna kum mo cité dan fen cité sanka bawlon fulala ati dugma kolon fula min be ko dogolen ndo ni ala kelembe wute wala ni nyel la jeli kala de sagarate ni nyede la jeli kala de rote daga akato fe nashi jiya kana furake naye akana la jeli kay o ya haramu yotebe no bora e ko do kuma ayere kata balima muso akatuka ayatil kursi kala ube aka qur'ana kala jila ka dama ko min fana yenni fonnin kanyi ba min sahalendo Sheikh Albani tumami muso do ya nyinen ka setani bare jinna bana ku roqiya tigwa betu fe akwale be min fo dian laba be ke togo misisa mogo kelen muso be ni kalana mogo be ni kalana ako eyere ka duwa kitabu kala cide nye duwa munun fo aye salolim fo aya munun fora adisa munun fora eyere ku kala u yere ka ki yere furake nu yede ko alebe mogo nyamara no re kateme ko ikata ni mogo nonu segere parce que haru roqiya wufle mogo ye ewa ya yoro de dayela kama ko do be ye wotala kabara da dayela kama roqiya dro qur'ana kala mogo ka kabara da dayela kama kabitiguta kama salafu maso yere ma ko do de be na ye wala mun teme nonon tumbe ulu mu kabara bila kama ni unu bana bagato min nanu na be se ka qur'ana min kalaka limaniya mumbula alanya selanya mumbula qur'ana be kalani alanya sera limaniya min jinne be boyila uma ke ko bara daire ahmada nunumba uma ke ko bara daire ka yoro daira kama de wodi ato shagal bani ko ire kadwa kitabu kala de ire kas ire salo ka kalanki ire kade ko kausai kata nunu shagare wala ambe ni min fo nu ubalima muso kala nendo do kitabu be do be shehu kalimu tayyib minye ewa Sheikh Albani ayo dila uluna nyugono ta uku kala do munumbu kono eyire ka uyire furake nuye ki yire salo nuye o kausa kata mugo beru segere ni mugo min kala leno naka bali mamuso kala neno ayatul kursi nu yafo chogomi uso in kala lente ni akala lente abali mas na che kala neno ube abali masur min kala neno ubeseka asalo nuye na jumra mimbe ubeseka asalo nuye na ka jumra mite mo menye kana magala idda gira laika purana kala kai ka salo le nunu foka e kani bolo magala ni ka jumra mite na chebe ubeseka salo nuye ne ka jumra mite kani bolo magala ibeseki ewa idda nyesha madroka kala nunu ke ube ibu ke jikono abe konu ye abumi basi to wuluna nyogona wula do munun chabatira chide bolo ani aya munun be ni ewa setane ge aya ude ko wuluna nyogona kalaka basi tola ube na dale be urqiya tigi min ko tawhidi tigi do sunna modo aw dale ba kalli manana kalnya siranya la akato na nyogona fana fe o ka qur'ana kala aw aka kasaloli kauka na tem magala basi to wulu fana la ha bon comme muso na ya soro fini dobe muso la fini mina kabo me fini fima te muso be se ko dowa ha kaselina donc muso ci de nyinin kara ko muso be salli yala droki ba ta feta koro muso be se ka salli na yawa ci de ko ya kana al qamis ija kana dirru kathifun sadiqun yasturu juhura qadamayha ci de ko na ya soro fini mimbe muso ka fini mimbe muso la fini do aka giri afega fegalente ni mimba koro be do sabiqu kajafar aferelendo wa sabiqu adafalendo fo abe che so tu duguma abe muso ka sem fara fula be datu ni o fini sugu be muso la ka sokono jumara be wa wali chete abe se ka salli nyeda ube kenema tege fara ube kenema
abese ka salli nay na ya farikolo yoro be sutura ni nyedaw ni tege farawte abese ka salli nay ni fini nyurwalendo akabbo ewa dafalendo fana kajja abedda duguma semfara fula bedda tugu basi tala be salli nay me na ya soro muso bake ka salli yoro doda wadi cewbe wajibi kuma salena nyedaw tege fara be ka sutura wali ce kana yoro siye a nyedawa tege fara semfara bede ka datugu na be salli ambe mun fo yeninde o fini saratite fo akake fimay har hijabu fule saratite hijabu la fo akake fimayo ifari kuro be ka sutura doro hijabu min bila fana kake fenye ni masirite ayirela ni fente ni aka kuloru na be cewu sama kataima sino damana kuloru ma fo hijabu la me anyuman ko ni sheba ni salafu kam muso min tumbula o ye fimade ika fima do ode kanyi nyaw beteme ode la kateme kuloru toka fimande kanyi me hijabu saratite foka akake fimai fini kuloru na yi farikulo be sutura masirite ate cewu sama katika la jalima abeke sutura ha ko muso dato ni fini fitinu bala basi bala na ya sura yere de ba ka sokono mo werete uba na ka cede be basi tola ni muso hari na ba dude kono ce werew bew ube inyogona muso werew bew Sheikhul Islam libasul mar'atil muslima ka kitabu dobe do seminu be kumaka Sheikhul Islam bun teme ko salafu kam muso nunu ka jumra mi be nyogonka yoro min be ye unye daw u tege faraw u shen faraw u be fini de do kata fo ka fo ula ka ba kurufra har sarafu ka jumra mu ce u tumbe ni chogodela sarafu kam muso bunte mi ko sarafu kam muso har u ka jumra mu koro fini min be ke ula yoro munun be ye u bolo u nye daw u tege faraw u shen faraw sino be fini bawde do fini min bena fo ewa doroki bolo bena fo boloka ewa fini fana doroki janya bena fo ale kaba kurufwa sarafu kam muso hari nu ka jumura mun nyogon ninde be ni kelembe ka sokono do be ni ka chedo ibe se ka finu do i kono be se ka yefare kolo be me muso chama be minke hari udamona muso ka fini bo afari lankolo kwanda mona muso de do sarafu kam muso tuntoge ka fonda mona muso de muso ki fari kolo yoro wereye sarafu kam muso tunto ke harinu unyogona muso ubu fari kolo be sutra unyogona muso be minye ula unyeda u tege faraw u shen faraw utumbu odeke ode adabuye me muso ni inyogona muso ebe walaga ibe da ube fini sitila ube ka fonnin ka jumara mu de do ibi walanga hari dewun cela muso manka ke kiyire walanga i dewun nyabi la chogo de la simanka adabute jogo nyumante hari na ya sura maharamu ya salamiyala min kanki walanga len ya wice doronde mi ato ikanka same kamala ya doni kiyire sutura ka adabude ke ukoro ko minye kaburu sowula ko dalili min be ke ube su suturali la mogo be yala ka dalili ke obe chogodi kaburu senyoro de hari minye katani jisumaye jisaselama ka tilatila mogo ni nyogonche Sheikh Salih Fawzani nyin karani mbela ko ni simanka ke kaburu sola kaburu sote nin ko sugu ke yeroye dalili yorote an ko ni be min fo sarila wode me jamana ko lu bo kede ko birike munun be gosi ani ube bi munun tige kaburu la ko ba keni ode donc sino dalili kaburu sola nin chogola dalilu ube ankatani dumunu ye kaburu sola ube ankatani mi jine kaburu sola karamo bawu nin karani sila ko ni simanka ke kaburu sola parce que ni sira dira nunu ma doni bidia woni kokoro be do dina ko nin chogode la kata
ko yala an ka wagati laban na ko ni mɔgɔ bɛ sa a bɛ ciden na ka sɛbaw ye wa ko parce que dɔw b'a fɔ u satɔ k'olu ɲa bɛ ciden na ka sɛbaw la Allahu alam nunu ye umurul ghaibiyya ko dogolen ko de nunu ɲa Allahu alam an tɛ nunu dɔn min n'a fɔra min bon ko dɔw ko ni ciren tɔgɔ fɔra u b'u bolonkɔni dɔw ɲɛna dɔw bɛ nin kɛ saliwɛlɛ de la ko saliwɛlɛ yɔrɔ ko ciren tɔgɔ fɔra ko n'i y'i bolo kɛ ɲa la tɛ ko ɲa dimi t'i minɛ bidiya de nin ye diinɛ la lesiri t'a la bidiya de o ye diinɛ la k'a fɔ ni sali bɛ wɛlɛ i k'i bolo dɔ i ɲana i bolonkɔni dɔ i ɲana ni sali wɛrɛ banna kɔtɔso la ko ɲadimi ti mina o ye bidiya de silamɛya diinɛ la min fɔra sali wɛrɛ la ciden ko sali wɛrɛ la bɛ min fɔ a ɲɔgɔnna fɔ a nɔfɛ n'a tilala sali wɛrɛ la i ka sali ale kan o kɔfɛ i bɛ ala deli ala ka wasila d'a ma Allahumma rabba hajihi da'watin tama i b'o fɔ ka taa o de sabatira ni sali bɛ wɛrɛ mais min ye k'i bolonkɔni dɔ i ɲa la o ye bidiya lesiritɔ la diinɛ la سبحانك اللهم ربنا بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.